Kaira, Allah kira yawan kaira, dare Muhammadu yawan mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira, Allah kira yawan kaira, dare الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أني صديلي أني أنسوالي كساني ربيع الأول كالو جولي تيه كالو تيه تيجي بنجلي كالو نورو تيجي بنجلي كالو محمد المصطفى فلومغو أني لبامغو على فونسيرارا تشبا منكا كاكي جيه بلا جليني هناي مؤمنين يوماني دوسكو يومان تيجي كلنجلنا بلا جلين كانغي كاني صدياني ala barkada yira kasangani ni cheben bangeli ode kama alislameya demeton ansaru abolo faraba mimbe kai odito ko ugani sodia anuka ala barkada yira lila anuka wale nyumondo kasangani seydo rasuli sanwosa mauludun nabawi bi nyaramaya ufe ya banani de ya banin dafe Sayyid Sharif Ahmed Tijan Haidara agasega ta fara ukan kabara nuyanga jidi almaru yudabbir warabbu yuqaddir joninta ye fela utigali nga ala debila tikeke ala sona nyine kasangani ko chogoya ye ani sanju kama mauludu bangeli wajulu maseka ke kaikaw uyala nyini ka naissance wajulu ka fara benediction na ma fo bangeli ani mauludu do utali ka baro bela jeli fara nyugonga ka ke baraba ko kelenyi juma septembre kalo kle duru samba fla ani muka ani duru nege kanyeta ani wolofla o wati ya soro stade Ablaye Makoro Sisoko akene manam nelendo ka fa sokono na kerebete bela jeli nyebe sirala bebeka ya banide ya bani makono a Sayyid Sharif Ahmed Tijan Haidara boyantigi norotigi o wati kelenya soro anata manyogo ukundalembe stade Ablaye Makoro Sisoko ka ala sona o nyumansera stade la o kumera alislame ofe nisodia bonya ani karama ani kanun chaman konana
شريفنا ما بسم الله تجي ترايك شريفنا ما على تجي ترايك تجاني تجي شريفنا ما تجي ترايك بسم الله بسم الله وسماني يرد بنا ما يا ما كن جماعي ولا يبارك الوصا رامي نكالك دوران كالك الله وداني بأسماني رامي نكالك حديث كالك الله وداني بأسماني رامي نكالك بلاك كالك الله وداني بأسماني Fobani wele la la, Kimadoni mana fobani mi wele, Amadali Quran na, Ayatalilu chama boye bunu madala, Aye isabo goma boye bunu madala, Ayatalilu chama bosuna na saila, Aye suna bobarate suna na saila, Ayatalilu chama bokari. Aye baye muma fabulari ula ala wasila me ya buna ula jawan maseke kira mode samani gerde bila maya magonya jamae wala ibaya denge wala sa fulika jamaka fulika kula se usumani idara Jamaka Fulekado, Kola se Osomane Dama. Alala nin kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnlen ye min bɛ kanu ani karama ani bonya kofɔ ka bɔ kayikaw yɔrɔ ka ɲɛsin sirifikɛ ma k'a yira diɲɛma la k'a fɔ foyi tɛ olu bɔ u ka sirifikanu na wa foyi tɛ olu ka sirifiko sa tile mana fariya cogo cogo olu n'u ka sirifikɛ kunbɛn wa sanji ye hali sanji mana bɔ a bara kɔnɔ o tɛna olu bali u ka sirifiko la an ka kɛnɛ maabaw sɔrɔla ka bɔ k'u ka nisɔndiyaw an'u ka waleɲuman dɔn ka sanga ni waati kɛrɛnkɛrɛnlen ye Alustaz Fadil Sheikh Manjai Baro ale de bɔra ka baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nun don ni alikuranɛ sanuman kalanni ye ni ka sɔrɔ ka a ka kɔrɔfɔw tugu o la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحيم يا نساء النبي لستن كأحد من النساء لستن كأحد من النساء إن اتقيتن لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله العلي العظيم. ولا أمبالا دلي نيه ولود تاي جبريل أي جرين كدما دوكين نبي نمان كان ajigina doka shinya fla do shinya tan do shinya minta chara na be shinya kemenani ani doni amate moka nga ajigina nunu mama keka dukono shinya ba keme ani ba muga ani banani aha ni mimbe feka hasidiya farukolota ibo mangame dinete somo ya ambe kelenye hasidi de yakande do ante kelenye billahi fokata dugu kolo melege ajigine fle do nunga dugo no ba kemeni ko atemene ka dudala abe ka hal quartier re rodo utma ahlul baytu de tay dine kunu wabi ulutado wallahara utado wallahi nu majena iti aljinaso ambe ala de ala kanto shirifu noma kay duba bela jele ko ka chila se shirifikema ni nali kerani chogoya minye nali tunganga ke domi folu tumbrogramme ledu nga fo nali nana bwama kabla odugu jela o avion programme chogoya shirifke kam mausera duba bekono kata lojura di wallahi hay numa lojura di duba ko kay karamo langaw kay shirifu langaw kay duba bela jele ko wallahi ede dutigi ka teme uluka bi ulu de dunanye nika sora abese ka foka nyaken donc ko degunte haraju kana shirifike soro ka foka ma se ka ta foli ke dubawla ka dawati ni nali chogoya kama ko gashi kisa kelente nga o ma shirifike lafia shirifike ya bolo do akun ka montokola belebele babo ka blaka ta kay duba bela ko ninye amase ka seli minge ko kan ninge woro songo yola ahlul baytu ayato ngani yorani fo wallahi billahi tallahi hadama de nyala jonga verbo nyala nga shirifike mafle ko sabe nga connecté ala hadama de yala ibado nyana ma yala fami nga gele innal insana la yatagha arra'ahu istaghna ni hadama de nyaaye ka wasale do doni doro ni alama faraka be yala makake tagutu abe yada abe jama abaye kwa kele nebe mo werati nga shirifike alaje ni lonido afarala abe doctoratigu de glana alebe ka doctoratigu de glau fla kerefe doctoru fla kerefe minu mana chaw minedro miniti kele o ba so re nyaje bora lonila afara dambela afara nafolola aya soro o wi ko tigo ko jide du ko nala bunya karama danchugo la chenya la haibala munjuma tora mimba balika kafa nga billahi kabine alakanda hadama denya jendonya ma nyona ye ala nishnya kelete o kera kosa ina lajinjay abija ntaro fo domi hakili jigina shérif de la nya dongo jaja ma nyuma umbe shérif nyona hadama de dafale ne ta fa tede akadogo ne ma nyona e fiu kafa kaklaka ke hadama denye amma jigine abi bunya fo erebe molo ya bunya konda ambe ala dele shérif ke ala ka shijandima baraka keni ino wolola yo soro dukono e bunyara noy ala ka shijandima o e monebolanye wallahi maukana joro shérifu be se fen koro minte ansari ni haydara te ala ka no chajanja ala ka sijandi chokorobama ma billahi nada na shérifu kelema abe ansaru gunfo aljina danka na billahi kuma te ala e dogonu chamandama minun fana bi ko mi ale yere
an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ ka n'aw ye. An karamɔgɔ Al-Ustaz Fadil Said Jallo ale bɛ bɔ ka kuma tɛmɛ an ka maabaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka bɔ k'u ka nisɔndiya n'u ka nimisi wasa yira kɛnɛ in kɔnɔna na. Ala k'an bɛɛ sababu ma. O la an bɛ mandiya fo ka waleɲuman dɔn ka kuma segin ni ala sɔnna jeunesse Ansardine an bɛna kuma di olu ma u y'u ka kuma fara ɲɔgɔn kan k'a di ka jeunesse bɛɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Adama Sangare u y'u ka dakuruɲɛ 2 fara ɲɔgɔn kan k'a don ale da ale bɛna o lase nin kɛnɛ in kan. An bɛ jeunesse bisimila nin kɛnɛ in kan. Mandiya ko an karamɔgɔ Sherif Ahmad Tijani Haidara k'a bɛ se fɛn kɔrɔ min t'an saru ye o ye wulibali sabu ala ye ale labɛn a bɔra cɛ min na o ye labɛn yɔrɔ ye ka cɛw jogo don ka musow jogo don o y'an karamɔgɔ ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara. An bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn an b'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ko assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Anw nisɔndiyara bi anw denmisɛnninw an b'a fɔ an jɛɲɔgɔn ye ni denmisɛnnin don a ye denmisɛnniya diyabɔ a bɛ denmisɛnniya kɔnɔ maa bɛ se k'i jigi d'a kan jigida mɔgɔ don wa a y'a yira diɲɛ bɛɛ la lamɔ fɛ depuis bi tɛ n'o bɛ yan Kayi jeunesse ko k'a fɔ Cheikh Ahmad Tijani ye k'a bisimila a bɔra bara a nana bara délégation fɛn fɛn bɛ a accompagner ka bɔ Bamako k'a bɛɛ lajɛlen ni cɛ k'aw ni baraji ala ka ɲina mawluti kɛ hɛrɛba ye Mali bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ hɛrɛ ye Kayi ma. O kɔnɔna la k'a yira Ahmed Tijani na ko anw Kayi région denmisɛnninw ni Ansardine mɔgɔw ala ye bɛnba don an ni ɲɔgɔn cɛ sabula kunu an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔn n'an ka conseiller n'o ye a Serif Iba Haidara ye ale taalen Keɲeba jeunesse locale mun bɛ yen mawluti bonya barika kama u ye bɔlɔntan labɛn denmisɛnnin Ansardine ani Keɲeba denmisɛnninw cɛ ani ka a kunbɛn ka ɲɛ kosɛbɛ k'a yira fana k'a fɔ fɛn min ye ale yɛrɛ ka nali ye an ka président ba n'o ye Bakari ye ani fɛn fɛn bɛ tugula la foyi ma kɛ ɲina mawluti kɔnɔ k'a dogora chrétien denmisɛnninw na k'a dogora diinɛ wɛrɛ denmisɛnninw na k'a dogora ta wɛrɛ denmisɛnninw na a dira Mali denmisɛnninw ni Kayi denmisɛnnin bɛɛ an bɔra kalama ka taa kunbɛn aéroport la o bɔra ma ka bila dugusɛjɛ la Kayikaw bɛɛ nisɔndiyara an kɔntana o hukumu kɔnɔ gouverneur ka lasigiden mun bɛ yan k'a fɔ a ye k'an sereyalen bɛ a ka lasigi la wa nisɔndiyalen don an ka directeur régional de la police mun bɛ yan n'o ye Tapa Jalo ye Kayika den don an nisɔndiyalen don a ka sécurité kɛcogo la sabula bi denmisɛnninw de bɛ yan o mana bɔ yen an ka maire an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ bi Kayi denmisɛnninw bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'a ɲini Cheikh Ahmad Tijani fɛ a ka duwawu kɛ Kayi ye Cheikh Ahmad Tijani an b'a ɲini fɛ i ka duwawu kɛ Kayi ye Cheikh Ahmad Tijani an b'a ɲini fɛ i ye denmisɛnniya i yɛrɛ di ala ma ala b'i ka kumakan mɛn i ka duwawu kɛ Kayi ye. Jeunesse bɛɛ fo a tɔgɔ la o kɔfɛ ni ala sɔnna an bɛna kuma di El Marhum Alhaji Buna Ɲang olu ka denbaya o kumakɛla Abubakar Ɲang an bɛna dakuruɲɛ 2 di Abubakar Ɲang ale bɛna kuma Ɲangunda tɔgɔ la an karamɔgɔ Alhaji Buna Ɲang ale kɔrɔkɛ don a bɛna ka na dakuruɲɛ 2 ka n'o laseli kɛ nin kɛnɛ in kan an b'a bisimila ni ala ka jɛn ye nin kɛnɛ in kan ni dusukun ɲuman ye ala bɛ sɔn i ka mago ka dilan sabu an bɛ kɛnɛ min ka ɲɔgɔnna kɛnɛ tɛ yen fo a ɲɔgɔnna wɛrɛ yɛrɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullah. an b'a fɔ bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله رب العالمين أم بي على تنوكا على فوكا على ودون مندو وكوفي أنفا أني أنكرمغو أني أنيا جويرو
n'o ye alimul alama ye fahimul fahama samsu sumusu bahawuddin kamaluddin sarafuddin izzatuddin an b'a fo yan fo Bangoni Jɛginɛbugu la. O kɔfɛ an bɛ foli segi an balimakɛ ma a n'a ka délégation n'o ye Serif Ahmed Tidiane Haidara. An b'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala y'u ɲuman na cogo min o n'u ka délégation Ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye. O kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw an bɛ foli k'u ye ka dugawu k'u ye Ala k'u dɛmɛ jamana in tali la. An ka fangatigi minnu bɛ yan n'o ye an ka sɔrɔdasiw n'an ka polisiw ni an ka gardiw ni protection civile an bɛ bɛɛ fo an b'a ɲini Ala fɛ basigi Ala k'a nati jamana kɔnɔ degun minnu bɛ yen an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ wuli hamina ko ni jɔrɔna ko minnu banna sirifcɛ hɔrɔma kama an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka dayɛlɛli kɛ ya Rabbi Ala ka baara in kuncɛ hɛrɛ la Ala kana basi fosi b'a kɔnɔ a bɛ kɛla fan o fan ni Ala kɛra yɛrɛ hɔrɔma ye ni bidon barika ye salli ala rasuli salamu alaikum wa rahmatullah. An bi Alhaji Abubakar Ɲang an b'a fo o kɔfɛ ni Ala sɔnna an ka section 4 tɔgɔ la n'o ye Kaye Sajola Sɛgɛla Amededi olu ka kuma o donnen don Aja Mba Kamara ale bɛna kuma musow bɛɛ tɔgɔ la Aja Mba Kamara ka bisimila section 4 olu de ye nin baara in labɛn u ka kuma faralen don ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in k'a di an balimamuso ma Aja Mba Kamara ale bɛna laseli kɛ an baw bɛɛ tɔgɔ la. Alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalina nabiyina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi isra'ili sabri wa yassirli amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Niko nyagal bagato ma kaka tasma faga nanya jimba faga anuji ba faga. Ambe bo ka an karamɔgɔ bisimila kɛnɛsan manba ka Kayiba Jabate kɔnɔ. Section 4 ka folikan bɛ n da Kayi section 4 muso bɛɛ lajɛlen ka folikan bɛ n da ko ka bɔ ka funangɛni nɔrɔ ma k'a ka bisimila. Funangɛni jɛnɛkɛ bali k'a ka bisimila nin kɛnɛ in kan n'ale ye duwawu kɛ duwawu bɛ jaabi. A ye duwawu caman k'an ye duwawu ninnu jaabira an b'o foli k'a ye. An tɛ bɔ kuma na f'an ka sababu ɲuman fo Nuru Baya Daru Fatuwa Asheri Seri Usman Madani Haidara an b'a fo danti foli mun na ale de y'an muso kɛ furula batolaw ye k'anw kɛ duwaden ye a ka foli ti ban da an y'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di a n'a ka denbaya ma a jugu mun bi kana Ala k'olu kana mun ti kana Ala ka don daw ko u ka ɲina n'an karamɔgɔ kɔ an tɛ bɔ kuma na f'an ka tasibila kɛ Ustaz Bunaɲang ye Ala ka lahara sɔn suma ye. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bi an baw fo ka dakuruɲɛ fila kuma sanuma in na page caman de bɛ nin kɛnɛ in kan teleso caman ka fara radioso caman kan an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la diinɛ carinni na ani u yɛrɛ ka jija la silamɛya bɛ se ka sabati cogo min an b'u fo o kɔfɛ ni Ala sɔnna Ba Haidara ka denbaya tɔgɔ la an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma Bobo Haidara ale bɛna kuma o tɔgɔ la ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di Hame Ɲang ka denbaya ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ an ka cɛkɔrɔba Ala ka si di halisa ka kɛnɛyaw di k'a ka denbaya sabati mɔlidu in na a y'a ka bonya kɛ wa bonya fana sera. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin wa muslimat. An tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la. An b'an balimakɛ fo a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a b'a ka so. Nin t'a nako fɔlɔ ye wa an tɛ Ala deli de ka k'a nako laban ye. An dalen b'a la k'a fɔ maa o maa i bɔra i ka so ka se yan wallahi i ka da la k'i ka hamiw dilanlen don. Maa tɛ nin kɛnɛ in sigi maa tɛ se nin yɔrɔ in na ko Ala t'i ka hamiw dilan parce que ne ni balimakɛ yan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati caman fɛn dɔ b'a la manja i y'a fɔ Ala m'o di maa si ma o de ye majigi wallahi n'i taara sɔrɔ a ka so o de kuma fɔ ka di majigi a ta ye wallahi
ambe ala deli ya rabbi ala ka fanga se ya rabbi abe munini ala fe ala ka dama ya rabbi anaka delegation mun nana no ye duba chama ba no fe kana ambu be fo ku be walen mando ala na nu mai chugo ma ala ku ma se ambe abi ka jo sirifu to yala ka fu ante kuma kelawi nga ambe a sirifu to yala no e ba hadra ka demba ana do ke aida hadra ala ga hibu bela jelena a dogalum be no shama hadra e abu bolule ya rabbi ala ga sigane kana dama ada yang belakang kuma sirkaye ka foka bismillah abora kaso anana kaso ambe famofo ya rabbi ala jamana ala ka basigi bagaimana ala ka basigi ya rabbi ala ka juru malo ala ka ngafanga tilambo ala ka kene ala ka herakuye ya rabbi ube munini ala ka duma ube siramu ya ala ka kisuma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yamanga shirke fo adakunya fla kuma sanma na yimi fo ni kenenka o ko fe delegation togola amina kuma di Abdallah Sangare ka bo Bamako ale bina kuma delegation togola shirke mo ko chamanga do nyinu ye ansoro ni kenenka minu nye dengo ngania siriya salo ala sona adow no dembe keneka mo bala minu ni wati na ulu la jolendo ku ya ngania siriya salo ala sona fana ka dugo jabi wala delegation togora ka bo Bamako Abdallah Sangare amina kuma dale ma flash rifi ale bina kuma delegation be togola. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ame ala fo ka ala wala mando ka ala barkada. An karamoko Sayyid Sharif Ahmad Tidiane Haidara delegation mi farala aka ka bo Bamako ka seyano o delegation togola o yokuma di ama ola nga kuma chapeau flaban kuna ola delegation togola ko ka kayefo ka kaye wala mando ka barkada anano nga fe dugu bela jele ka folin kerengere ka di naba kelengelen bema mulu yara soro stadi konna naya ka nga fama fo ka nga karamogo fo kaye kaw ala ye ula jarabi usera la jarabi koro kaye kaw sherifu kola ala ye ukorobo usera koro ye prevu be yira ana Sharif Ahmad Tidiane Haidara aka kumeni do o bena fundeni nganga ma fundeni bi atani flala do mulula tle ka faria dambela do mulula kaye matoko ka foko tle be ubora tle koro ka shirifu ke kumbe kaye ka usera o koro shirifu ke aka doni dola o bena ni sanji bi ka shuru wati mina o wati mogo jolendo uma décourager u farma faka ala ye uladra be ni sanji ka laje kaye ka o ya ira ka foko sanji ti ulu bale u ka shirifu kanu yirali la kaye ka o sabatira sankoro ka shirifu ke kono sankoro ka bara beke sankoro o sanfana kaye ka o pasera ola ambi ufo ka o wala nyumando nyine fana ka beni avion chogoya ye ka kaye fo toujours mogo bora don folo la programme yelemana kan nani bla o dugusa jala o ya nwele ka fanye ko nintulu décourager o perenendo wati o wati kuma wo kuma taninga segi uti senga ala o fariti faga ala wa o dugusa je o bora bochogo la ina fo o bora don folo la chogo muna wal makanye ka teme o ka delegation ko ka kaye ka o fo ka shirifu kanuna kaye ka o ani che aw yere kaye ka o ani che aw yere wala Sayyid Sharif Ahmad Tidiane Haidara ni bonya nyashina ale mima wallahi amba sharia jo ka fo shirifu ke abi kaye ka o fe ka fo shirifu ke ati fe mo shiga dekun anno fe wa kerengere na kaye ka o mana mina ni annana airport la nambala ka avion kono kamina do kono na fura ko bora maka bla o dugusa jela mo ko mulube a shere chama mi kene kono ay shirifu ke dekun akoko tseka ke ko moko bu ka chiude black wulu kono
ko mɔgɔw b'u ka baaraw de bila k'olu kɔnɔ donc n'a fɔra ko nani ma bɔ u bɛna degun u bɛna taa ni ka segin min kɛ sirifukɛ hamina n'o ye o y'a degun o y'a tɔɔrɔ ko sabu ko mɔgɔw bɛna sɛgɛn ale nɔfɛ ko kayikaw bɛna sɛgɛn ale nɔfɛ k'a t'a fɛ u ka sɛgɛn a Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara i ni hɔrɔnya an y'a dɔn ye n ko ja i bɛ kayikaw fɛ an y'a dɔn ye n ko ja i kɔfilɛlen don kayikaw la layidu sirifukɛ an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn k'i barikada délégation tɔgɔ la an bi Abdallah Sangare a fo délégation ka kuma na Babakan Diallo an kun y'ale niyɔrɔ kuma d'a ma a y'a ka kuma fara Abdallah ta kan an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn o kɔfɛ ni Ala sɔnna commission dɔ de ye nin baara in labɛn u bɛ kalo joli bɔ sufɛɛrɛnw na tilefɛɛrɛnw na pour que nin baara in a ka se ka ɲɛ Ala sɔnna fana a ɲɛna u y'u yɛrɛ di o la an bɛna kuma di commission ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Ayuba Sanogo ale bɛna ka na kuma commission tɔgɔ la mɔgɔ caman de ye dɛmɛ k'u ye nin baara in na u ko ka baramali fo baara ɲɔgɔnya la u n'a cɛ a bɛ to ka boisson dili min k'u ma san caman fo k'a fo mɔgɔ caman ye dɛmɛw di misidilaw bɛ yen sagadilaw bɛ yen waridilaw bɛ yen malodilaw bɛ yen bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ nka Ala bɛ bɛɛ tɔgɔ dɔn mɔgɔ mɔgɔ ka dɛmɛ dɔ yera nin na a kɛra dɛmɛ si o si ye an bɛ Ala wele Ala kira kama i bɛ min ɲini hɛrɛ la Ala k'o di an ni ma an bɛ Ala fo k'a barika da k'a waleɲuman dɔn ale min sɔnna k'an sigi nin kɛnɛ in kan nin waati in na k'an karamɔgɔ fo a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale ni sababu la nin kɛnɛba ninnu sigila diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'an ka golomasigi fo a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara Pa Haidara a n'a ka délégation bɛɛ ko bisimila k'an ka section ba 4 k'o fo olu de danaya d'an kan an n'an ka sous commission ka nin baara kalifa anw na donc an bɛ section 4 an b'a bɛɛ fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ bisimila k'an ka autorités fo k'an ka maire fo police directeur k'a fo ka tila k'a fɔ a ye a k'a ka commissaire fo an ye a ye commissaire bila an ka bolo kan o y'a kɛ komi an mago b'a la cogo min na an bɛ sapeur pompier fo k'u k'an ka foli lase o ka directeur ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen jamana minnu y'an sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ɲinan mawuludu la internationalement o de États-Unis o représentant bɛ yan France o bɛ yan Italie bɛ yan Cameroun bɛ yan média minnu fɛnɛ y'an dɛmɛ ka nin baaraw kɛ n'o ye Téléko nasira fɛ TV Cherifula o bɛ kɛnɛ kan ORTM bɛ yan Kayi Info n'o ye télé kayisienne ye o bɛ kɛnɛ kan arajo minnu y'an dɛmɛ baara in na arajo Sahel b'a la arajo kayisienne ka fara arajo Saha kan ani Tropique FM page minnu y'an dɛmɛ pagew ka ca groupe Kabala bɛ yen Cherifula Duba bɛ yen SDTV bɛ yen Aka Media bɛ yen Kayi Info bɛ yen Cherifula Actu bɛ yan olu bɛɛ bɛ ka bila direct la k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka baara in na Jalo ye misitigiw ka fɛn fɔ globalement mais an y'a kanu ka misidilaw fo ɲinan kɛnɛ kan ɲinan misidila caman de bɛ yen Abdul Salam ale ye misi belebele d'anw ma ka taa se an ka cɛkɔrɔba ma Elhaji Amin Niang ale ta ye laada ye san o san ale bɛ misi di ka taa fara an ka cɛkɔrɔba kan Bari a ye misi d'an ma an ka cɛkɔrɔba Donya Tarawele o fana ye misi d'an ma Clinique Jabate o tigi n'o ye docteur Jabate a ye misi belebele d'anw ma donc ka misidila ninnu bɛɛ lajɛlen fo Ustaz y'a fɔ cogo min na baramali mɔgɔw olu fana y'an dɛmɛ ni boisson caman ye mɔgɔ caman ye boisson min olu ye boisson in d'an ma ka baramali mɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnna an balimakɛ Seku Keyita a n'a terikɛ olu fana y'an dɛmɛ boisson caman na an balimakɛ Ousmane Konate kan kɔnɔ ani an ji paquet caman ba de ani glace a tɛ ɲɛ n'an m'o fo ni baaraba in na an b'an ka stade directeur fana fo an yɛrɛ ɲɛ baara caman nɔgɔyara an bolo stade kɔnɔ yan ka sababuya kɛ ale ye directeur kura don an b'a fɔ k'a ba baarakɛla minnu ye baara kɛ ɲinan an ye nin baara min na sous commission 18 o de bɛ yen ka nin baaraw kɛ a sous commission 18 n'i y'a jama fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn mɔgɔ 2000 mɔgɔ 300 mɔgɔ 71 o de filɛ ka nin baaraba in kɛ cɛ y'a la 1060 an balakaw fana jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ olu ye mɔgɔ 1205 olu de y'an dɛmɛ ka nin baara in kɛ baarakɛlaw bɛɛ tɔgɔ la ko ka yafa ɲini nabaga bɛɛ fɛ nin baara in tɛ se ka kɛ ni dɔnmakɛ dɔw gasi la ni dɔ kɛra mɔgɔ ma gasi la k'an tigɛ fila b'an ko ye k'a yafa an ma ala n'a ka kira kama salamu aleykum. commission aw ka kuma ɲɛna an b'aw fo a ye jija min fana kɛ ni ala sɔnna an ka bɛn maaya la an bɛna kuma di olu ma Saka Danbele n'i y'o fɔ ye hakili bɛ jigin an karamɔgɔ la Ali Badara Usman Haidara ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye mɔgɔya ɲuman diinɛ ɲuman wala an bɛna dakuruɲɛ fila ale kuma bɛ di Saka Danbele ma. An b'a fɔ aleluya
k'a fɔ aw dansogo aw ni ko ka laban k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bi foli kɛ nabaga kelen kelen bɛɛ la maa o maa y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka sini kɛnɛ kan ka deli ala fɛ ala ka kɛ dalilu ye an n'aw ye ka foli kɛ an ka président d'honneur la nin kɛnɛ in kan ni o ye anw yɛrɛ fa ye anw yɛrɛ karamɔgɔ ani an ka repère Aseyid Sherifu Badara Ali Usman Haidara ale min ye an ka bɛn maya la kolomo karibaga ye ni a fa o ka hakilina ye Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara. La an bɛ dugawu kɛ Badara ye Badara min ye a fa ka hakilina dɔn i n'a fɔ a balima tɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen. Badara min ye a fa ka objectif kelen ta ko ale b'o kɛ ka san sɔrɔ ni ala sɔnna ka fara a kan k'a dɛmɛ a ye a seyɔrɔ sɔrɔ bi nin bɛɛ ye a lakodɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana faamaw ani an ka jamana fanga ka d'a kan hakilina min bɛ a la ni o ye an ka bɛnbaya la bi Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ taacogo foyi ti jamana in na k'a sɔrɔ an bɛnnen ti maya la. Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔw y'a dɔn laɲini min bɛ olu la ni o y'u ka objectif ye o ti ɲɛ an farafaralen o ti ɲɛ fiyewu ka sɔrɔ an ma an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. O de la ni jɛkuluba in ka slogan yɛrɛ kɛra ko vivre ensemble c'est de se lever ensemble. Ni a fɔra an ka balo ɲɔgɔn kan o kɔrɔ de ye ko an bɛɛ lajɛlen ka wuli ɲɔgɔn fɛ farisogo kelen hakilina kelen laɲini kelen cogoya min na jamana in bɛ a seyɔrɔ sɔrɔ ka d'a kan an kelen kelen bɛɛ ni an ka diinɛ don mɛ an ka diinɛ fɔra min kɔ an kelen kelen na o ye mɔgɔya de ye. Nin kɛnɛ in kan ka foli kɛ ale la o kɔfɛ ka foli kɛ an ka président national la ni o ye Namori Jara ye ale ye association an ka bɛnbaya la national président ye. An ti ɲina ka ta sibila kɛ nin kɛnɛ in kan ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka ex président régional la ni o ye an balimakɛ ye Sylvain Konate. Ale ye an kɔn ala ka hinɛ na an y'a deli ala fɛ ala k'a ka nɛɛma jidi a kan. Bi président ya kalifalen don an ba la ni o ye Aja Kunbasɔ ye Seyida Nafisatu ka manaje ale de ye Kayi présidenti section présidenti ye. Anw yɛrɛ bi ka kuma nin kɛnɛ in kan en tant que secrétaire général adjoint de AKBM section Kayi. Ka foli kɛ Sherifkɛ la k'a fɔ a ye ko ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Sherif kuma i wasale i fa jigi fa ka don i fa ni malo cɛ walahi ni fa wasadenw fɔra ni fa kunnawolodenw fɔra Sherif Ahmad Tidiane Haidara e bi fɔ o de la ne bɛ to k'a fɔ n ko Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara balolen don bi a ma sa e ni dɔgɔninw sababu don n'aw kun kɛra den sugu dɔw ye ɲanguma b'a sɔrɔ Sherifkɛ sara. Sherifkɛ an bɛ dugawu de k'i ye doni min b'i ko ala k'a ta fanga di. O kɔfɛ Afiriki bɛɛ tɔgɔ la an bɛna o kuma di Cameroun an balimakɛ ma Sulemani Gana Yakubu Danbele olu bɛna kuma Afiriki bɛɛ tɔgɔ la ni ala ka diɲɛ ye. An bɛna kuma di olu ma u karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ Sherif Ahmad Tidiane Haidara. Bismillahir Rahmanir Rahim. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye dante foli min na an bɛ ala fo k'a lawaleɲuman dɔn k'a la barikada k'a la tanu ka fara a ka tanu kɔrɔlenw kan. An bɛ soli a ka kiba kan n'o ye Mamadu Mustafa ye a n'a so dunkew n'a ka sahaba ɲumanw a n'a nɔfɛtugu ɲumanw bɛɛ lajɛlen. Bi an bɛ Kayi yan le 5 9 mois 2025 ni ala ka diɲɛ ye. Yafa ɲinilen kɔfɛ jama fɛ an ka Cameroun président national Ousmane Gana n'a ka bureau mɔgɔw y'an délégué an maa 5 de bɔra Cameroun ka na Mawuduba la Baba Maliba la Maliba kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ ye. O maa 3 tora yen nɔ k'an maa 2 bila ka na an kana fara an balimaw kan an sinjiw kan an ka baarakɛɲɔgɔnw kan an ka Sherifkɛ kan ka Mawudu ɲɛnamaya. O la an bɛ an ka président fo o hakilina ɲuman la a daminɛna salon ɲina fana maa 2 nana salon maa 2 ala kana nin kɛ a laban ye. O la jama minnu farala ɲɔgɔn kan yan ala k'a bɛɛ lajɛlen sigi u ka yɔrɔ la hɛrɛ la ni baden la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka sababu kɛ kuma ma nɔgɔ anw ma nka an bɛ an ka Sherifkɛ fo Aseyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a n'a balimaw ala k'a n'u wasa ala k'a n'u dɛmɛ. O la n'ala ka diɲɛ ye seereya kan caman bɛ an bolo
an karamɔgɔ kan n'o ye Sherif Ahmed Tidiane Haidara ye a ka ca a tɛ se ka fɔ ka ban ni Ala ka diɲɛ ye o la salon 2024 la aw taalen Cameroun o n'o ka délégation bɛɛ lajɛlen ni Ala ka diɲɛ ye a janjo bɛɛ kɛra anw ɲɛna an bɛ dɔɔni kalama a la an ka dugu dɔ bɛ yen ko Edeya Cameroun tabagaw b'a kalama kabini ne bɔra min kalama 2017 fo kana se salon ma an bɛ taa wajulu kɛ yen tɔnden maa kelen tɛ yen nka Ala sɔnna Sherif Usman Madani Haidara denkɛ sababu la n'o ye Ahmed Tidiane Haidara ye ale kama bi tɔndenw sɔrɔla yen min b'an wasa. an bɛ Sulemani Gana Yakubu Danbele an b'u fo Sibike an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ala ka wasaw kɛ o kɔfɛ Europe tɔgɔ la Amérique tɔgɔ la an bɛna olu ka kuma di an balimakɛ ma n'o ye Flamori Konate accompagné don ni Abdul Karim Kulubali ka fara Adama Magasa Fransi olu bɛna ka na bisimilali kɛ olu déplacera ka na ni Marko Adama Marko u déplacera ka na mɔlidu kɛli de kama u karamɔgɔ nɔfɛ Sherif Ahmed Tidiane Haidara. an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn ka barikada an tɛna kuma janya k'a fɔ dɔrɔn san tɛ san t'an bɔ an jan kan an bɛ yan de Sirifikɛ min n'a sigilen don ne bɛ seereya kɛ dɔrɔn Occident tɔgɔ la n balimakɛ Abdul Karim Konate ani Adama Marko France représentant ni États-Unis ye ne yɛrɛ ye Italien mais an bɛ kuma Occident de tɔgɔ la Occident ye jumɛn ye Europe Amérique ani Asie o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen an de bɛ k'olu représenter bi donc diɲɛ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan an bɛ Ala fo n ye mun fɔ Kayikaw ɲɛna dɔrɔn u k'u cɛsiri u bɛ cɛsiri la an yɛrɛ b'u fɛ mais don bɛna se an bɛna Sirifukɛ déplacer a bɛ taa mawuludu k'an fɛ Inchallah k'a minɛ Kayi la est ce que o bɛ bɛn aw ma munna salon Sirifukɛ bɔra yan a tagara anw fɛ yen a ye jamana 3 de don ɲɔgɔn na a ma kɛ ne kɔ a ye accueil kɛ Madrid n'o ye Espagne capitale ye ka bɔ yen ka taa Barcelone ka bɔ yen ka taa Sarakusa ka bɔ Sarakusa ka taa Faransi Paris n'o ye Faransi capitale ye ka bɔ Paris k'i kunda Milan kan n'o ye Italie capitale économique ye ka bɔ Milan k'i kunda Italie capitale ba yɛrɛ kan n'o ye Rome ye ka bɔ Rome Italie dugu dɔ bɛ yen ko Reggio Emilia Forli ka tila ka taa yen a ye nin bɛɛ kɛ 21 jours kɔnɔna la o de la n ko san ka misɛn a ye nin kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ température bɛ 5 degré de la mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ la hali ni ye frigo bila 5 degré la a fɛn tɛ tiɲɛ mais an y'a k'o kɔrɔ donc san ka misɛn quoi an bɛ Ala de deli Ala k'an ɲaamɛ a la kuma caman fɔra a kan mais ne tɛ dɔwɛrɛ fɔ dɔrɔn ne b'a fɔ dɔrɔn Sherif de ye Sherif ye i mana fɛn o fɛn mun fɔ a la o ka dɔgɔ c'est comme n'i ye miseli don ba jeliba ji la a bɛ mun ta o dɔrɔn de don majigi min bɛ Sherif la nin bɛɛ lajɛlen na an n'a y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ale bɛ jɔrɔ n'anw de ye mais an bɛ ka jɔrɔ n'ale ye a y'a ka bonya to a la k'a ka karama to a la kumakan kelen pe ale ka laɲini ye mun ye Ala ka jɔnw ka se ka bɔ dibi la ka don lumière la ko hali ni mɔgɔ kelen de ye baya ta dugu o dugu la ko o b'ale nafa o dɔrɔn b'ale bɔ wallahi a b'a yɛrɛ kunna wari de bɔ a kun ka kɛ Adama Mariko b'a seereya ale bɛ yan anw ta tɛ dɛ k'an b'a kuma fɔ ye dɛ wa ma shahidna illa bima amilna illa bima alimna an bɛ mun dɔn an b'o de seereya la parce que n'anw ye fɛn fɔ mun t'a la ale yɛrɛ bɛ tigɛ anw na o donc a kɛra a ma kɛ Adama kɔ anw de ye dugu in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ni dugu ninnu ye jamana ni jamana dugu t'u la mun ni a bɛ dan 500 km la o tɛ yen donc an bɛ Ala fo k'a barikada ni Sirifukɛ in ye k'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala ka a dɛmɛ a bɛ fɛ diinɛ in ka taa yɔrɔ o yɔrɔ k'a sen da a fa silamɛw la Ala ka a sen sabati ye vraiment kuma ka ca mais an tɛna a bɛɛ fɔ waati cogoya kama k'a fɔ k'a Haidara parce que ka bɔ a la o ye garisɛgɛ ye Ala fɛ mais ka k'a ye o ye yɛrɛ ka cɛsiri ye hali bi Ala k'an n'a cɛsiri ale kɛra ladege wɔrɔ de ye ansar ɲuman bɛɛ bolo wa diɲɛ silamɛ ɲuman bɛɛ bolo Sirifukɛ ye ladege ɲuman de ye parce que n'i y'a sɔrɔ teriya la i ka teriko juru tɛ Ala la n'i y'a sɔrɔ karamɔgɔya la i ka karamɔgɔ ko juru tɛ Ala la wa n'i y'a sɔrɔ balimaya la a balimaw b'o seereya i ka balima ko juru tɛ Ala la wa mɔgɔ min mana sɔrɔ denya yɛrɛ la a ye i ka denko juru tɛ Ala la k'a Haidara. Flamori Konate an b'a fo Abdul Karim Kulubali ka fara Adama Mariko an b'u bɛɛ fo o kɔfɛ ni Ala sɔnna
jeunesse groupement togola amina kuma di Mamadou Bachir Aidarama li kulli hadisi bakiya amina kuma di alema accompagné ni jamakulu caman ye don kɛla baw la u si hakɛ la bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ka diinɛ dɔn ka tila k'a maîtriser. Innaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah fole kɔfɛ ka nɛɛma ni kisi ɲini Ala fɛ a ka kɛ Rasul ka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka i ka bɛɛ lajɛlen fo, ka i kaw an wasalen don ni aw ye kosɛbɛ kosɛbɛ, ka o don o nali reporter ka tila ka kunungo accueil ye tuguni. A bi aw ka courage kofɔ, a b'aw ka détermination kofɔ, a b'aw ka engagement kofɔ envers a Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara. Mais a ka ni acte noble kuranɛ kumana kan. Kuranɛ ko minal rijali minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Allah ka kuma tacogo kuranɛ kɔnɔ foti de ti ale la. Ɲɔtɛ larabukan nacogo ale fana nacogo bɛ yen, o ni kuranɛ nacogo ti kelen. Kuma dɔ la i b'a ye lalibu dɔw bɛ kuranɛ yɛrɛ aya jɛma to yen ka baara kɛ arabukan yɛrɛ, o bi fɛ ibara ka tacogo min na n'o ye farazi ka tacogo ye o fana b'a dama na. Allah ko ya ko minal mu'minina rijalun. Normalement phrase on a faamuya la larabukan cɛ ɲina phrase ti daminɛ ten, parce que phrase ɲuman ye sujet ni verbe ni complément de. Yan nɔ a daminɛna ni min ye o ye harfu jarri de, mais kuma ti o nɔfɛ. Kuma bi min nɔfɛ Ala ko kuranɛ nasi jɛma de la ko cɛw bɛ Ala bolo sadaku ma ahadullah alayhi, u ye lahidu min ta Ala ɲɛkɔrɔ k'u y'a respecté. Faminhum man qada nahbahu, dɔw b'u cɛla olu tor'u ka lahidu kan fo waati ser'u ma. Wa minhum man yantazir, dɔw bɛ waati ma se olu ma nka u sigilen bɛ waati kan, o ni waati sera a bɛ se k'an to an ka lahidu kan. Wallahi i n'a fɔ kumakɛlaw y'a fɔ yan cogo min na, kaw an sɔnna quoi, an sɔnna kosɛbɛ kosɛbɛ. A kɛra Ala ka ciba fɛ, a ye Ala ka ciba kunna wolo, a tugura karamɔgɔ min fana na a y'a dɛmɛ fɔ a yera. Anw ka nin délégation in, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka délégation do a funangɛw, a pilotelen kun do kunungo envers par a Seydi Cherif Ahmad Tijani Haidara. Kumakɛlaw ye caman fɔ a kan waati cogoya kama, anw b'an wasa ni olu ka kumaw ye. An bɛ mawuludu de la, an bɛ mawuludu min na an b'a ye kuma cayalen do kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko mawuludu ko Ala ka ciba ma kɛ, ko a ti kuranɛ kɔnɔ, ko sahabaw k'olu ma kɛ, ko khulafa'ur rashiduna k'olu ma kɛ. Nin kuma in ye nkalon de ye. On met quiconque au défi. An bɛ tahadi lancer kura ye. An bɛ wabiyaw fɔ, wabiya ɲuman minnu n'olu faralen don an ka mawuludu yɛrɛ fɛtiri la, an b'u fɔ. Nka kafiri misɛnnin fɛn o fɛn bɛ senkɔrɔ k'i bɛ Ala ka ciba kɛ ni mawuludu ɲɛnamayali anw bolo, k'i b'i nin don a la k'a ti bɛn, an b'i kantigɛ ni dalilu ye. Bamuru min b'anw bolo kuranɛ aya ani Ala ka ciba ka hadisaw de don. N bɛna hadisa dɔ fɔ aw ye waati cogoya kama, sahabaw de ye mawuludu kɛ ciba ɲɛna. Maa ye maa qualité 4 de ye, maa min b'a dɔn wa a yɛrɛ b'a dɔn ko ale b'a dɔn, o de ye lalimu ye. Wala fakhara waso tɛ.
amika ni min fɔ ye sisan hadisa yi i bi sahihul muslim lajɛ a b'o kɔnɔ n'o m'i ja i bi sunanu nasa'i lajɛ a b'o kɔnɔ n'o fana m'i ja tirmizi fana kumana hadisa in kan hadisa in a siyaku ka ca o kɔrɔ ye di a nacogo ka ca a bɛ se ka fɔ arabukan na k'a kɔrɔ fɔ nka o bi temps ta parce que hadisa in ka ja dɔɔni an bɛna hadisa in di en grosso modo i n'a fɔ Ustaz Sayidi y'a fɔ cogo min lil hadisi bakiya kɔfɛ a bɛ décortiquer ala ka ciba bɔra don dɔ la sallallahu alayhi wa alihi wa sallama a nana ka sahabaw sɔrɔ u kɛlen bɛ ka u encercler ka koli ka fara ɲɔgɔn kan ciba bɔra k'u ye u faralen don ɲɔgɔn kan ka sigi ciba y'u ɲininka ko a bɛ yan mun na sahabaw n ye masdaru d'i ma dɛ kana ɲina yen kɔ a bɛ fɔ ko sihahu situ o sihahu situ in ayiwa n ye fila f'i ye o taritibu yɛrɛ ɲuman na n ye muslimu f'i ye bukhari kɔfɛ ale de bɛ na n ye tirmizi f'i ye muslimu kɔfɛ sihahu situ la tirmizi de fana bɛ na n bɛ ka hadisa in min f'i ye sɔsɔcogo t'a la i karamɔgɔ tɛ se k'a sɔsɔ ciba ye sahabaw ɲininka k'aw bi yan mun na i n'a fɔ anw filɛ nin ye stade kɔnɔ bi cogo min na sahabaw ko ciba ma sallallahu alaihi wa sallama ko an bɛ ka ala barikada an bɛ ka ala fo parce que ala ye ayiwa silamɛya di an ma ala y'an kanda ka taa silamɛya sira kan o y'an sigi kun fɔlɔ ye sahabaw ye argument fila de di ciba ma u sigi kun na sigi kun fɔlɔ ko ala y'olu kanda k'u kɛ silamɛw ye sigi kun filanan sahabaw ko ala ka ciba ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko an sigin bɛ yan ka ala barikada ka nisɔndiya ka ala tanu parce que ala ye e di anw ma wa manna bika alayna hadisa nasi jɛma filɛ ko wa manna bika alayna hali n'a y'a sɔrɔ siyaku dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o la ko wa manna bihi alayna ta i ka taa vérifier fɔlɔ ko an bɛ an sigi yan ka ala barikada ka nisɔndiya ka koli ka fara ɲɔgɔn kan mun na parce que ala ka ciba dira anw ma a bɛ d'an ma n'a ma bagin wa ni hadisa nasi jɛma de ciba y'u ɲininka hadisa ma ban n b'a tɔ lase ka bɔ kuma kɔnɔ ciba y'u ɲininka ko yalima hakika yɛrɛ la aw sigi kun de ye nin ye wa u ko ciba ma u y'u kale ciba ye u ko wallahi an sigira nin de kama ciba ko ma aw ɲininka ko aw ka kale parce que ko de dalen tɛ aw la ko n ye aw ɲininka de parce que jibirila bɔra sanfɛ sisan ka n'a fɔ ne ciba ye muhammad sallallahu alaihi wa sallama ko nin waati in na ala bɛ ka waso malayikaw la ni aw ka nin sigi in ye parce que malayikaw de kun ko ko i kana u dan k'u bila k'u bɛna kojugu kɛ dugukolo sanfɛ ni o adamaden kelenw tilala ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka ala barikada ko ala y'u sɔn silamɛya la o kɔfɛ ko ala tilala ka muhamad di u ma muhamad dili u ma u y'u sigi ka ala barikada o kɔsɔn ko nin waati in na ala bɛ ka waso malayikaw la ni aw ka nin sigi ye an tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ fo an ka nin mawuludu in yɛrɛ mali kɔnɔ yan a ka nin fanga in sɔrɔ a ka nin dawula in sɔrɔ a ka nin sanga in sɔrɔ ni ampleur moderne ka di mawuludu ma mali kɔnɔ yan fo diɲɛ kɔnɔ o kɛra cɛ min sababu ye au conseil islamique du Mali actuel au présent do jamiyatu ansar dinil islami olu ka qaidu ruhi do on y'a wele ko kibritul ahmar fakhrul umma do ni jama ye o dalu ye wallahi antika foyi fo fo andale do mina antika foyi fo fo mi ɲininga mina ala ɲɛkɔrɔ o danganiya bi ana n'a sɔrɔla nin cɛkɔrɔba in ti fakhrul umma ye walima fakhrul umma do aw b'o dɔn muhyiddin muhyil bay'a ale de ye bay'a concept a y'a ɲɛnamaya a kɛra sababu ye bi mɔgɔw dalen don ansar din na jogo kama
السيد شريف عثمان حيدرة السيد شريف عثمان مران حيدرة تقول نون شايرة نقول رابو كوكو تقول شايا أبي تقول تيجي كبنيا de kofo akana digi ela toko chaya bi toko tigi ka bonya de kofo ni wati chogoya te hadisa mi mu mambolo bi an ba ke sampere de ka mauludu mawo ma bi mauludu ndangari an ba ke sampere de ki galaka kari wallahi lazim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kasangani wati chogaye ana au bla ni yorena ka yiraula ka fo an sera ka fitini min fara nyogonga ko lase au ma kabo stade Ablaye Makoro Sisoko kono kasangani septembre kalo kle duru ye samba fla ani muka ani duru o min bena mauludun nabawi majien fantan ani nani bela jelenfe alhamdulillah jamiatu ansardin islami lada do sanwosa ni domba imbi nyanamaya ufe asayi Sherif Ahmed Tidiane Haidara dafe aka bunye anaka karama ukonnana ala sona nyine kasangani latika uye ani sanko naissance nama fo bangeli wajulu ka fara benediction ma noye mauludu do utali abaro bela jeli fara la nyonga anga mabaw bora ka shirifike bismillah kanunu kekene nkonana ambora ko bara kun follow de lase awma ni ala sona ma anga sigida were nataw aw na shiriali ke halibi baran nu no kantugula ani fo kata se Sayyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ayela seli ani do min kekene nkonana aw no soro anga sigida were natawla ya noche ami anga folini wala nyimandon kerengere ko lase ma ka awfo ka wale nyimondo aw ka nyemedal ko nyumana ka nyini ala fe mauludu ala ka ke maulutiki bonye ani mauludu yere barka kama ala ka hereke ankelngene na bela jelini ka here jidi anga jamano kono ka anga jamano bobulula ani alislame jamana kelngene na bela jeli ya rabbi ala ka mauludu kenen nu shiriali ani kenen nu sigilike an bela jeli madalui ka ke bodaye an bela jelini ka do laba ni anga shirifike sege bali sege lafiya bali Sayyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara amafo ani dume abuli ka jo ani chesri mina ala ka dine la selila jon kanalila ala ka ke baraka ka tukashila ala ka hereke anai ala ka na wasa ala ka na korota amafo sancha manchama mauludu be ala bolo ala ko di amma here ani badin konnana haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا